Jarabi. Safi. Yani Ne kaswai. awali. Ne de ane kaswai. Kan me. Nterem serero. Ndem senteri na kutuna nyona me ala ya lati kan nyona ebi. Awo nyona ebi. Ndo ya mserero Safi. Somo. Basete. Alhamdulillah. Redo. Kasinga ga fini be nyona mata. Ka nyona ebi. Awoye. Dena kun fama na asina ala lati gaiti. Kan nemi ni kun kadi dem sen nyala. Shu kun tan fara kile kun tan fara. Ambolo minen kile ngona me ko fu kile na me ko nyegen kile na. Me ne furu ene na tunu nyona ala ere akene na asina ka nyona ebiti. Kan wa jarane wa ka nimero be kun terdi dalila. Aisha ba ga yoro da ta to nye fa Aisha fi. Ale mo fa me to nye fo. Ne ba fi ne fe mo gona na ikana ni jogo ira la kan. Mun kire sisan na ngata. Aide ne ba ne kuma jugu men fo. Wallahi ne sunguru bai. Had ne ni nyere ba do ko buru der nyera de benin kuna. Karam ko ka do tiento fle kuy. Am sama ay klata la kenema. Ka ta nyina bo kenema ka klaka no laban sokono. La jila do ka to fle sunguru ba do yo kuy. Deni nyeda laje. Wallahi ne nyeda ba do ko ne sufe fere kele. Ni ndu ngona te kolo ni ndu ngona ni ala so ni karama ko ma fembo ala ne rebe fembo ala. Den me boka nan sore. Wallahi ni me boka nan ni sore. Allah kibaru kale dem sentiri hal ni ten mo ko korba teri depuis ala ka ndan ma deli ka nyokon ni mi fenga ni do su fe fere de la jaba fere law ha Allah me ni ala sona me bi ka jaba fere ka yoro were yante ni ala sona me ben duimbla sunguruba yante ke sunguruba mara roy mo ko sugu mu mani jebo takana no edu gono ka duge batiment sirai ni ndu ko nante wallahi Muramso. Asomo. Ankle. Nse somo. Ni basi gorobe no. Ay masigi. Isi sa. Ni do ya msori. Ni don ye fola le flane. Muramso. Nterem sori do. Somo. Torose. Somo duma jamduma. Safiatu. Somo. Torose. Fani bo. Baya kene. Nterni angan sigisa. Ay masigi comme yen yoro don aba. Ntena fama yama. Ay nkan jila. Okay, yira wo na fama yama. Aw. Nkele nga yoro don aba mina tuwana. Nega yoro ere majaere appartement mfle ni ko fedro ne be no. Appartement. Aw. Ale nyama jame ale kunte yande. Bado yoro don banya idibi. Okay. Nterni. Mina to abola. Awi jaye. Aw. Nterni. Sisan wani. Ne be min yini fe. Yana on wasu i kana na fama ya ma wakati shila. Nala sona man kele nga yoro do. No wo sisa e rebe mbara la. Ko barawa. Ne te bara foi la. Wallahi. Sisan wani. Ne be sokono te mama yele mani kle bora min den fe me yina fe ne bo dorone la santiri. O maine imane ne be nga bara la sisa. Ere mu barala kaso nterini anga jeune fia kono ha ni ne kumala e kuntile ni kunye ko kan ni eta fembe me bi ale te sika ne ta ga barage diala ne ko ere be ga mu barade ka sisa ne be chufe barade e restaurant ni faya nunu e bulila e restaurant wa yere fere nterini ko yere fere wa kana so ma o maine aish sisa ne be yere fere la ne be kan fembe de kenyere kan yere ta en charge menga so sara kura men fe douche be clim be fembe chete mulubali akena dien fembe ba kenyere nterni edun fle ne sisa ni ala ga wole sirema ke to ni sira ga do be mu fala wa sisa woni o de kuere sa me jena de amase la harafolo ya fam ni go tinto ire ta isa ka dola pour que ga bono la doni bismillah mina shitana raji sino inyema no shile no sane adaji tu ka bidda kono mi deli ala here de kama kana foyere ka dola wa a foto sa frule jena tike ku fuitire bla jen dugulu ni ko ka kuni be du yere firila anga du damite o ye anga hali sisa e made hune sino ebe fenwere ga minga juguni ni ne be siranyi sira bibulu anga tangi blasa yere firi ala kan kisiama ala ka kulu wala batandu nache ne ba fa woni deni sunguru bai wallahi absa be kan dugodi ka ke nafa go islamé de do wallahi absa sunguru ba de anni ma nyogondo bi wallahi ma nyogondo bi awa nyogondo bi complexe sugu ya kelemba flabela video inta ma registre ka atike ka juma ma robe ira karamogol kamu kale jalo ne kelena kumala mena ta boutique de la koy
ne refen ko do de Ay mena ta boutique la okay mena wallahi aga ni video juguma maro ba betike ka ida karamogo la sunguruba ya ne ma fo wallahi ne kanwu ne ma ne jinete ne kanwu na wallahi femi jine be ne kanwu na boreja menena siga foi tala boreja menena boreja ni Suleman menena sa siga foi tala ni na muye dora be kodi ne ma fo ne sunguruba ya wa sunguruba dunne do de ne ka jinote galuntike iba mo na sugu be mburamso no fe ni yere la je ni arama de yere ya ha a disikolo na fargolo be boli na je katla ka blise yo wo yefuge ha ko appartement ki du wera te fo appartement o yo mo yi mo waro ni ne jine ma yere mburamso ko ya no mburamso be na bilene be chen fa yan ni yere la je a jore yere no mburamso be buna arama de fa fe be na la che yela nyoko ne bana sa fa sen fe ne ma ye mo koy ha abina ni suranya bilay Ayi mburamso tala bide mburamso ni frère mo gona sugu me ko bi mburamso ga ni yere la je mburamso ko oluga sobe ko appartement wa mune ko obe ko fe no mburamso ni mo adigila na ke mburamso frère mo ko sugu me bi yala no fe e bi no be informu yere dila era jigaran kan we sam mburamso idun hijija mo kana faki sama ka kla faki zunza ite sabali ayi mburamso chene ga yala mo ko be ko amane ne ra madelika ni yeno fe ne koro ayi ne ma de kungolo be na Aisha ayi ne ma delika ni no fe o ne ma delika ni no fe ena la chega ne o bi la ga informu gerege ebe mo mun done no fe ka koro li kana dun ngona o no fe mo gore mo sibe mancha ete mo fe do kana na ne no fe ayi mburamso ni yere mai wallahi jebe no sagalan ba dagari kan ngona ayi chena ni won manne wallahi wawe na ba fa ene ibe mo no fe mo sugu no fe yala manne de wallahi parce que na fura ni chena sabe fo ne buramso di ko ne che koromso di ibe ga minga ba ka dine la re wallahi. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc à faire on va continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc ni nga j'aime pas denta on va de mes vidéos c'est pour propulser tu gamna. La dernière fois en kunya ke un j'aime ni femme pas den solo. Mais donc amani na offre alsa ako couragita barça ko ñoo demé ni aw j'aime ni fonta donc du coup en page be booster vidéo be booster est ce que ouais vidéo kadi doy alsa mais o te ga siga soro o ba soro tugodi ni aw j'aime ta ka abonné o ba to vidéo partager donc a ñini no an kan maka bela jelen fe demete demé amogo be demé mina doro o doro aka abonné aka j'aime ta aka vidéo partager Nego mun la ko fere Nasra subhanallah Nasra kun tarami nera kun tara dégradation la police la ka ba do kala malaw to ko di karamogo to di wa ni ne be do kala mala ne be ta dégradation abomi ne wante mi depno dona inya de chi ne tunu de fa Nasra me ko ti saki yere ke mugo muso ko ba se ga ti to ko di kebe tunu ne nya fa ya wona te su yoro do fa patroni ne nya to fe nya fa te su yoro do baragala ta ko ejumeni no baragala ta ko yi farko lo ga lafiya ali chimsenu baragala de kanga ke ni atasma bona sai ba cha mune kama wala sai tige kana do tasmana patroni ne ren na kunteni biya yere ne la shage juma ni ne nyo clear ke ami ki bulbar la ko wori juma ni wato problem foi tala ne era kun presere no ega yeko ni yera sisan no ke yane kana problem la sene make ne be ka minon takadima ikake ala kama ikata ni soro yoro mi meti play choi parce que ne mi soro mo ko bolo mi takare ko na wori juma ega wari o ti problem ega wari ko te problem ni ne te kulenge la ko mun kulenge ite to ne fe ne so mo ko ya do ko ebne fia ne kuma do ne kuma kasoke patroni ni na mina nyini na sanila ko ma se folo sa mo gore ma kulenge ki fedre sa dimi ni te kulenge re itika mulo bale ya kunte me ka bonga abe a gele turu mun ko la ka sura ka fa ko ya fama sa ne ya fare ya mulo bale ya mun ke ni segna nyoko re ka ite sugelen sine fe atuguni ima ne gbe do ne akuma unyanyini ka finya de do do ne we sina musula la ka wala ko nyenyi na fe depe tara ke ne be ka ko be nyedo ka suro ite depe e mana ne ka ko be resile no o yeke awo odo no ibe ka fode kama ke mi ka mi no ndi me beta sirafle nko no mena sisa ami ja chugo to we saketi era kile patoro ba mako ya fa nere ni sale la sunalo Nasra yamna iga wari ni bora kenema ibita retere ke nguna ya men ni te kulengela sa ya fama sa ni nyota fe nya kuntina ke blewa
e m'a fɔ de ko n'o do ko e bɛ kuma minnu lakale ko ka fɔ ne kɔrɔ tɛ e jigi dalen n'o kan ko n'i y'o fɔ ko ne b'i to yan o y'o tɛ sa yafama n y'a mɛn doso kɔnɔ ka taa do gabu kɔnɔ ka taa gabu kɔnɔ fura i ka surafana daga sigi patron a to ni dumuni kɛ dɛ kɔngɔ ɲini n fa debi dugu jɛra ne ma dumuni tobi debi dugu jɛra tobili ma kɛ nin du in kɔnɔ taa gabu kɔnɔ fura an ka makɔrɔni tobi joona ni makɔrɔni mɔgɔ wa tan na chafe mara wa dumuni dɔ sɔrɔ yen taa o b'i manger yɔrɔ ne y'a f'i ye n ko ye subaga ye sira filɛ i kɔrɔ taa hali ne t'i delo la hali bi a ye subagaya la bi de ka jugu ni kunu ye nin bɛ mɔgɔninfin jɔlen to dɛ i kɛnɛ da a b'a kɛ ta dɔrɔn a da ɲɛsin ma n'i donna a da kɔnɔ si ma kɔrɔ a si patroni ese yɛrɛ tɛ ka ngalon tigɛ nkalon wa i komi ne bɛ ka nkalon tigɛ tan o yi ne a to yen sa i ɲɛ bila min na n'a y'o kɛ siɲɛ kelen do gabugu na fɛn ye nafɛn bɛɛ bɛ gabugu kɔnɔ n'i bɛna makɔrɔni ji don i bɛ n wele mɔgɔ mulukali siri tɛ kelen mɔgɔ yɛrɛ n'a san n'a ciba denkɛ hali ne tɛ k'i to yɔrɔ nɔ ye Oh là là, Anche. Toi, Anche, Ouais. Anbara. Et non, la journée. Voilà, et ici. Ici, y'a rien. Ici, moi. Ici, niente. Ni na journée. Il faut faire un mila. Non, faut être là juste c'est un don. Yeren. Mais on va faire été now. Mo binte na ta chila blina. Sufi yero ga bukla ga passe ga blina la. Sofia. Ah oui. Pas si content. Non, ba shi to. Wake. Ibaro ko bigo kan hu fura de ne ka kolji la. Wallahi kan ne ko fura de ne ka je ne kolji ne ko la vie ma ngaka shon fa ka jango mina ngaka sigini ngana la ngumina tambo de. Ko la. Ne ma ko ala ne abonye ngen kono. Wa ko ma ko kana na jita wurumne na ko wurumne facture kale de basa. Kale de facture sara ko kana na jita wurumne la. Ne afo na ko kan ko da mata na. Kan we fura ke nyere dinya na bile fa ba ko wala ka tla ki daji tu ne ka kolji fenena. Donc agumbolo ke nyeto shila. Afa ko ne nyeto shila. Fo deni ko ama ko kuma na lavie ko tan kan ke wa mun ke tanto ko ay ko foi ko wana kale ko chibitikila kan wen ne ke dide nene ku yen ko na ntene ma wosa na asu ne nya kunte ko la me ke bara mene mais kana joro nyere ni fura ro buranga dugulare mino do dime bi yere de meno ko sewe ma nti ale mun fumala muram se ti ay masi ga kan isi sa wala kan masi ay no ante fui la no amo ko le dimnente ne goro muram se isi sa ay wala masi sigil ga kuma ka opsani joli isi amo ko le dimnente ne goro de ka dimi goro muna ay sha nyala kunna gracias no le dimi ti goro idimne no sa po tiens la akobi chugondo la sa mais au moins e nganga kuma fone na ko ouais amo ne ne ke ha ya ke pour ne ga beaucoup de kalama so le ma ke bashi fui kama duna fui te ne chebal mala Nyafam. Bashi tala. Akana yono kondimne ni koro. Ne tsega dime koro wi. Nga ama fen fo yana ori ntoro doni. Yafam. Muram so ne afi na ngati fen fala ne ana akli ran ngo ngati na kumala. Ne re ale be bulbul kuna al purge ni nyaka yele ni ala na sababu ne nyele na kaba ne bro be kala tan. ke purge nga ko na ma ko Okay. Mo fare ga ko wana. Muram so ne ma fe na ngo papa di ne ngati fen fo. Nyana akli ran ngo na parce que ambere ga la ni ko ne nyele ni na yire na. Ko mi yare afoto kumna kira tukuna manya me. Ko mi afili doni ansoro. nde kan wa deninya nasira ke mama anana Nasira ote nasira ka bugudala kanwa baragela ya otaya oh baragela mafia wakati la ori fleni kome ku tado wa ori fleni tanto anana don me nire bodo meta anyin na ite da meta ko ta sungurosa ni woni a to ko me ta do nasira tare nasira ne ban be wala daga ikula tala nasira e untarami nasira foki fasaki fiki halakita ne nyini ko ne wate me ne tunu ya jon yuli wa ne nyini do ika dara we kunta mega bone ko ne nyini ngako ne wate ko ne kan nyini ngade ba fara idara sa e kuntarami sele dama goyama
Borami, yando to godi. Patron ni onte nchi depuis no do Congo asugura ntunu tefa. Patron jo. Karamawa. Patron inke. Kamwa. Owe. Yando to godi. Kle jol nasira. Ne nyo patron te metwa bi ne gbiri nyo kwa ko welo nani ne. Nasira. Yihana tunu blene. Ne retika chwa ene ne watwa ya na duguro. Etika to watwa wa duguro. Owe. Akasuma ifere. Na ije ka shaki tasisan segata. Ebia eti ami balogu. Eta ma du barama eta furne ami baluta. Imana ni nede. Yoko kigata. Ema fage betara. Imana ni nede. La karamo wa balo me shila. Ne mana soro la maloboro ba ne nyede. Ne ma fage mana soro banta. O ten ko de. Ne go de ngikata. Etunde o imana ni ne yane. Imana ni ne yane. Ne na kunti la. Ne se ga ma hele ne takane. Mogola ngolun. Afoye nyake de ne tabara la fa. Patron ma mi fo ne nyane o de ka. Eke la jede. Ne wato ya yare ba la chike ya no. E funu ne iko bemekulu ne ete se chifo ike ko be nasra. Ceta wuli kelen na jona man bare gele Cintari ke sigia fome kon. Chanye kelimina fora mi ga foru wacha trime na ka kono re. ta tun na so wa boni Ni ka laba ere dibni samo kon fuye wo. Ne ro ka sigarti fene lo sigarti fene kono. na kon sangari de Cheni kati toro. Horo ko fenga ni mi na nduma ya. Beni jogo che. Amena nga fere la. Ma men nyogona fere di bala kanda. taf dama non tala Jango fenga kaladi. mu fara joy Chemi fu dere I jantu yera la suno. Ibi yera fagare. Mi fuye. Ni sani ko ateke. Ayoro ban bemi ga ba pe. We. sansan Bogote kuma tirime fenu ko na tugunu. Jamana jale no. Jero fana dabali pale no. Are da min kalama. Mi Lebo, tirime. esigi kunkolo ka kɛnɛ. Ni ne ka mi fɛ da bolo tɛ dɔgɔ miya. Tirime na togo du beni bisiria. Nti ka moli balala dɛ. lewo tene joy Ni ne anga tirime o. yen ma ga fla ne nyogoro re I kelen ta ko ta abim mi me ga dabali bange. Hey, ayo kuma ɲɛnama fɔ. Ayo kuma ɲɛnama fɔ. Njan. Lebo, ja. Sumaw tɛ ka san. K'a sababu kɛ e de. Ai ne E tere. bi k'i da bɛɛ kan k'a bɛɛ min ka ban. Kom tirime te na togo kore kun wele ga korole o. O tuma Lebo, o tuma ja ko sa de fo ne k'e wele ya. Ne tɛ e sigiyɔrɔ dɔn ka ban Lebo wa. Lebo i b'a dɔn k'i ye suman mun min san. Nin ye nin yɔrɔ de o. E kun kan ka sara bi. Walayi bilen t'i sara bilen. N ka segi jan. Wa min fere lo ba kono o. Lebo e dɔrɔn ne feere ya. Lebo ni fɛn baden ba e dɔrɔn ne feere. je do ne ma Tiri yera boya sa. Ni tirime di na bora kala kwanyi. Aban pe faga ya. Yagli sigi fola na tar yagli sigi ma kuma ke. Lebo, i b'a dɔn k'e sa kuma tɛmɛn'i kan. Lebo ni ne y'i minɛ kɛ. Lebo ne b'i faga hali sulubagatɔ sɔrɔ i la. Mi kɛnɛkɛnɛ mi ni minɛ n'i bolo walayi bilayi. Mɔgɔ haramuyalen mɔgɔ t'a tiɲɛni. I tɛna ka wari don arasa la ko i kunna bataraden. Ne kɔni Yagli sigi ndel ke. mɔgɔ haramuyalen ninnu lagasa ninnu. A tɛ e la ne de don. Ne min ye n jigi ta k'a da e kan ne Lebo. Lebo ne bɔra e jigi kɔrɔ a mɛnna. Ai mi jigi faga bita ko fe mi jigi faga o. Ami nyoko wele ya. Mi wele wa. te kelen ne ma Terge hey. kelen Hey. ne sa La ni ne faga ko. Chale si ami nyoko sira 17h ni ya. Iban wele na. Anula. Nse, Sophie. Kuma téléphone ko kɛmɛ k'i mago sa. Comment Ma souhaité. Nse. Yɛrɛ don.
alhamdulillah Karadu. karawa kara joy Kamu. Allah Yakili ba fi ka wuli o be mun de kera. ka hakili wuli nyuma jole no ko hakili be fe nga wuli Kara ke I cheke. ne che Kamu. karamugo neni karamugo to ko famana de chelo ko nimbiya ko karamugo chere la ne na famana Ai. E bi jinu ngasigila ya. eta kalma ko furu mana me ko furu be muso de bolo kibi yere de ka sigila ha nete mu ko ka sigila ne ni be ka foka dawde ka nete mu ko ka sigila no che mu mbiya ko karamugo ne na che abe kile sababu Kamu ne tiga famu. Nyama ka nyefoli kenye. kanye foli jumenke karamugo su fula de fleni karamugo be ne fe no karamugo be ne ka su jene na kata di Aisha ma Ajila. su fula mu Aisha fi akun kan akene de fe ebni jone ma ko ne furuche Na mana ka furuche tene na de Ika dutigi dodo. Iba ka mara de ko. Ni nana ne ayi ngali ke. E kan ngasika ro fone no. ma fengelen famia ko Sophie ni cheba koro desera ka demaya koro cheba koro ma se ka kile du muso fula ni ɲɔgɔn cɛla la wallahi bi ke do ma la fili wa muso shiti bunye wo kuma te wolo do ma karamugo ta jogoro la karamugo be ta kuma mun fo kenema oni karamugo be sharia mun tima ka du kono uti kile o cega janyo ko jega jalan baji hali kele mana ke du ngona no karamugo ti se ka kuma jolin fo karamugo ba fo do jobala mo do la ba fo do jotala abe to yelema di la muso ni ɲɔgɔn cɛla la o cheba koro jugoya Kamu. To kana karamogo de kan ga dole. Ma muso fola ibadi. o ye cɛ E kara nafolo tigi mai mamu kudo che kariya de kudo ajura e ni balmo jigi koro wo ayi mago chama nye fanda de ni ki blani kuma suge fol na wo mude ma famia eta kalama ko cheba koro nonzia ayelema bolo ka chane cheba koro be couleur do ala so da fe ba soro bleman do am se wulala woro ba soro akira fimai eto kalama wa ko ne ba do kara mugo jengene ko soso fakala ika kuma ni ibika kuma nu fa bi fo ka da kun flaka ni kele ate o kon kadi na kala kele we be na soro ko kala ka fanda de masaka ku e ma kanwu i ma ke muso jole de depuis ala kanida no ya ani geladi Sophie depuis ala kanida ne ma kelia a fora de ko cheka muso ta fo nani muso ka chaw na mata ka chaw o ma kan wa geladi e ma se wo de ko karamugo ka gela ne de be ka barage ne be ka karamugo balo ne klekle ndama de ko fienya ne klekle ma de ko fienya ga kuma be boni kuma furu e suture na soro karamugo ka gela de kama ko ne sigle ko ne te ka se ka furu ko sisa ma soro ne tara mena sisa ba soro ne tara mena furu era kunyemo ne gela be chela domna muso ka che sutura ni muso fene deselu no domna che ka sutura furu e sutura de e ma me ko sunani fada e sutura de ne hakli wulente fatene na wane te kelia karamugo be ka munken na karamugo be ka kasate me kono woro dika wani ne kango ko ta ka furu la jema dungo ko nya haramu ya ne ba haramu ya wallahi ni ma haramu ya ko ba de ngake fadi kono nyamugo di muso dum be na kana fen soro karala ke ma mun soro la e ya dimsiya jabo nun to mana ka demsena jumen jabo karamugo wallahi karamugo yelema bulu ka cha karamugo be ka ta yere bedi Aisha dima karamugo yere mana dani Aisha ka do Aisha ka sokono wakati karamugo giresige be sirala be drome flamun sura bebeta ne kama mo Aisha ka kote digine na ko nga Aisha tirimai wallahi Aisha tirimai dibe Aisha nana mobili fefe me karabulo du fefe mo abulo aya be fere ka ba pew alaje asigira sentika kona ne be ka mu ko sabalu e be kla ka ne ka suta paraki ka to de muso tire jugima ngani ala sona ma na mana ne fesu na wallahi aba ko suko da mate ne mama Sophie ni kan Sophie me ano e kisi e ka ketu mina awo am chogoli ni karamugo mana ne fe wallahi abi la kale ko suko da kan we fena ka sabali sa wallahi abi ke go suko da mate afa yana de yuko mi meka kuma ke donnoni karamugo ni sunati sufle be Aisha Amiri ça va kor bashla c'est ne gunte mena dono ne re ki ni yele ki yere ka dima ko na eti ntaro mi biya ne ko kan me mu mana nga fola o were manga ne lawle isi ati mana kan fola de e chugo de Sophie kan mu buka kuma fo ne kulu ya me ne kuma dalo iya fo yana de me ne ya 70 ya 600 kara ntaro ngi ya kudon bol ya sire ni kusugu ni mayre wallahi masigini ni yere Sophie kan mu me kele koro de la ko e ma fo ni na so mo de na da est ce que shukura folo
Maka ali shuma ko e nana ne ko kila katika minendo ta wala katika minendo bla hakili ku kisiga bo na ko de ko shumbija de wula da fe bo do Sophie ne denga ta shi ne ko minango o be ko were e ka minen ma be wa nga Aisha do fere I kan minendo bla kan ne ka minon me no me ay minu me Aisha fe me fe wo de dona o fana ko jugo ya e ti saka ta do afia e ka ta bo Aisha fe ka ta do ale fe no Sophie on ga do fato ere e ma foko do ba ere fe ya ne ku falla ka do afia do o ma di ne bio ne te fe ko do na bio anya famia sa wallahi ni ga kuma famia Sophie ni ala so man ta ka do na la Allô? Il est nous sur là. Ah, nous bolons de. Quand on irait de mo. D'accord. Problème ta la mina. Dirigeant de rien so. Nanti saka tani nyama danga madame kane. Ge ka problème de ni etika me boro yer la yor la. Ma femme ça. Yi ona yiri de livrement. Ma bi so na yiri livrement ma war ma do ma. Fana eche. Randu mitsaka bolo tsaka do wari fembe la mano. Fana eche. Nga madame wele. Abe Aisha. Dam. Che ye nouvelle am fo ni jara ni de. Yoro de. Wallahi ala de kan. Fana. Ha? Amea. Amba. Timeche. O baye kuma mfane chentu. Ay mikla ga je fie na sa. Ma chérie, Sophie le do. Sophie. Ah. Chebole. Am choko di chérie. Kon bay ti la. Alhamdulillah ma ala fo. Abga choko di baro di kachon. Amina rabbi. Kana mana ce ya tugo to ngana oyine na umso ko fene. Ya musaka nyina bara ya cha kunti audio ami kle koro fen yala ni fen na du gona tago ni fen baro ro shigena ni fen abeta akunke fu ni tago la ja. Na sro no aki bana ti. Ayi ko ni ani bara da beta wa re taya. Ma ko bla shu fara kliga. No, kamini la je. Ya na ko. Ngache ijong nunga na presina ya mama ni nangi bladala manya fi Sophie nikini Chérie Sophie mina folo ebena o wele la jama oron kenya ne bisiga siranyini wallahi dutigi klini anne jolin ibado kebe se musumne tugula wallahi cheba koro dafa lente filigwe amina ngana ma dafa abitogi tago waga takamadi cheba koro goloni ibado ko ne dedo wallahi be clé dingo na ali mu ko ta finyana ebe clé dingo na ali mu ko ta finyana ni ne ko ke ta ka ne tore ka kula wallahi ya galon tike kunsigi nige foitenena furu fora ni mafosa furu fora nga mine kan furu fara o mandi furula wallahi o mandi furula saka ku yere ko saka ku ke tukola re agere le kono ka nyama yela alsa abli ko na ku fi ma fi ba ke fi nyere de ka mango na ka tutanto wa wakati ke folo muna Sophie muna ma kena la ka ba ma bana fa ka to bana la ote ibara problème yere mi a Sophie na mani ko keta sisa yere ke miri mami ku ye boin ka nyela no tigi ado ka nyela no atuna ko were kala na ma solution ni o kama me fa ka tota folo anga fura nyini ni bela folo na ye fura soro ni bela o la ju hakili be boako abuka ko na ka ta cheninu comme ça no nyina nako na ye solution soro la absoro ki yele nyebla fele chen flana mi kan ma ka téléphone chua me faut ka solution berge pour ya se ka u tege mine choga mina o che ni ni keta ma tuna sala kulangale ga dugono ka ai akale ya fa ni gadje ni ibro amara isa wona camera de surveillance ati me ni ko be ya fa choga mina mina tiga mu Sophie mais il fallait qu'il y a glisse ka ko fede wala na jele galaire o che saka ke abiti ka profiter ka galondo tiga ga kuma il faut na che ni ko mun kare kan ni pour kan tido ala so ay marketing kama Sophie merci wa tiens ni teria gashi yere bunte nene tangu kuma so afa mare afa olala karamu komi mi chori ne ga sokono e ga sokono so be to wala kan wallahi karamu ga idafine makurudu ne ga sokono e ga do ne ga sokono so tene to wala ni yame ko sokono na musore karamu ko wallahi te do ne ga sokono e te téléphone cheba koro wore e clé
ni sufi kuma na kuma e fɛ e kun tɛ don ne ka so kɔnɔ i ya su fila mun kɛ yen fɛ kɛ taa i ka taa dafa naani na i tɛ don ne ka so kɔnɔ ne de ta ye n ka so kɔnɔ wa ne de bɛ n ka so kɔnɔ entretien kɛ awɔ sisan i bɛ cɛ nɔ so foyi de t'i tɔgɔ la yan nɔ kan so foyi t'i tɔgɔ la yan nɔ a bɛɛ ne de ka so ye a bɛɛ e ka so e m'a dɔn k'a bɛɛ i ka so ye su fila mun bɛ ne fɛ yen k'o jɛn ne na ka taa Aisha fɛ yen nɔ m'a dɔn a bɛɛ n ka so o de kama n y'a su fila kɛ Aisha fɛ o de kama dɛ i fana bɛ taa su tɔ i bɛ taa ɲinan san bɛɛ i bɛ taa laban Aisha fɛ yen ne ka so kɔnɔna tɛ e karamɔgɔ tɛ miiri dɛ wallahi e tɛ tasi e tɛ cɛbakɔrɔ tilennen e ye cɛbakɔrɔ jɛngɛnen de i jɛngɛlen ko susu fagala ni cɛbakɔrɔ wɛrɛ kuma na kuma e fɛ e kun tɛ tile fo mɔgɔ wɛrɛ de ka e taga sira yira e la sinon e tɛ taga sira dɔn e ye den de ya e ye den de ya Kamu a ka haramuya n'i ma bɔ ɲɛ haramu bɛ don an cɛ wallahi i tɛ don ne ka so kɔnɔ Kamu n bɛ bɔ ɲɛ n tɛ fɛ k'i jogi bi karamɔgɔ i tɛ don ne ka so kɔnɔ fuwari musokɔrɔba wallahi ni ne ma miiri k'a fɔ ko ne furu cɛ e wallahi ne tɛgɛ tun bɛ se ma bi nka den kelen mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ la dɛ o barika kama de wallahi n tɛ fɛ n tɛgɛ ka si ma sinon ne tun bɛ ci bi ne ni kamalenkɔrɔ de tun bɛ siɲɛ ta e jɔyɔrɔ yɛrɛ t'olu kɔrɔ yɛrɛ ne y'i jɔ olu kɔrɔ e olu kɔrɔ surumani de mais n tɛ foyi f'i ɲɛna ni furu bɔra e karamɔgɔ ni ne kanu ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ don o don i bɛna dɔn k'a fɔ ko ne ye muso min ye i ma ne ka su fila si Aisha fɛ yan karamɔgɔ n t'a dogo la dɛ i ya su fila mun si Aisha fɛ yen Aisha bɛ tila k'a si kan fɔ i komi ne de kun ko n tɛ fɛn fɔ Aisha ma wallahi a bɛ tila ka nin si kan fɔ mais mun da Aisha kan n yɛrɛ b'a dɔn a ko tɔ tɛ yan Aisha ta tɔ bɔra subaga la dɛ a tɔ kɛra kɛnɛkan da de mais n bɛ ko da e k'ale garange t'o da bawolo kan ni Ala sɔnna ma. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.